رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان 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 السنة دي. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ambaden TV Cherifla la jaba ambiya foka wali mandon ka dila Allah subhanahu wa ta'ala fe. Ala ka hina anaka kisha anaka barka ala ko jidi ko chaya nena o kelengele na bela jelenka. Nawafil Ramadan amafili. TV Cherifla e wati min suganti ka boloda angese ka kalo belebele ngina maya ka nyina fimbo awula. Kalo belebele anga tonobo ni nafla uselliye ni bato keliye. Ni o de ye shu naflaw ka boko di awma an filɛ nin ye o kɛnɛ de kan bitu ye sunkalo tile 3 ye sini ye tile 4 don ye shu 4 na nafla an bɛna o de di yana an kɛ don kɔnɔ an bɛ an yɛrɛ hakili jigin alakira ba kan ni hadisa la qala alayhi salatu wassalam ataakum ramadana shahrun mubarak faradallahu azza wa jalla alaykum siyamahu tuftahu fihi abwabu sama وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين لله فيه ليلة هي خير من 1000 شهر من هرم فيها من هرم خيرها فقد هرم أخرجه النسائي وصححه الباني صحيح سنن نسائي على كربكو كشاني نما باي ako manto ko kalo nanauma kalo mimi wele ko sungalo aka donc fo barka kalo do shaharun mubarak barka kalo do Allah ta'ala e farda yali ka o ka konna na aka tlefelashun ko wa aka donc fo hera chama bi akono sabula arjina dawbi yele akono kaba kolo dawbi yele nyuma yawbi ala masro wa konna na aka donc fo janime bulondaw olu biddatuku wa gara no e fereke ye o biddo shitane murutile un sena u kana se ka cheninke ka mo shibla ki shu ki ke kutaka wa ka do shu do be akono ala e shu do kerengere ko suganti ko bla akono shu in hera ka bo ka teme kalo bakele nyina mayalika ala shu kele nyina mayali hera ka bo ka teme kalo bakele nyina mayalika wa ka do ngafo ni mo mi kono kumaniara o shu in hera la ko ma kuma ni ale o tikide o nganala yo dim o hera dima mi fenema ala ma toto ye hera fo ila tuguni nisai ale ni hadisai mafle Sheikh Albani ale ya kenaya ninga fara sunan nisai fenenka falhamdulillah bituye shungalo tle sabado ye na fa nya fa ye chuko mi shini yetle nani shunani na nafla o de fle الليلة الرابعة 4 ركعات وببركة نانمة يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب أركان كله وأركان كله بفاتحة شين كلنك قل يا أيها الكافرون نو سورة كافرون ناي نيغا وشين سباكي أركان ناني سلام بلا كفلا فاتحة كلانين كفي سورة كافرون شين سبا ni salam blali fe bi zikrum ka de fle ya wahab shenkeme mi sega kan arakan nani salam bla ko fla fatiha shenkele qul ya ayyuhal kafirun shen saba no suratu kafirun nay ya wahab shenkeme na yake alaka mine ne na o kelengele na bela jelembolo amba fo ka wali mando aka nyama dalla malikono ani malikoka aw munutun sogolendo ana ka wala dunya ka fo ni emission a kokoroma dona ka yiraula ni kalo barka ma inkono ni nono belebele fula ka deme bonlen ani lensimi abi fereti kila mogo bolo aw nofe dogo fiawla bedaw kan bolon kono ka folini walimando la san karamogo ma nunjuro sama maga au conseil président ba groupement nyema jamiyatu ansardin kuntlena estayede sharif Osman Madan Haidar abala ka Qur'ane wala anye ka tafsir ka anye ka sharhu ka anye ni kalo belebele inkono aka juma misir belebele kono ni lanzara usilla o bela jele mila temawiye TV Cherifla sanfɛ
insha Allah foli ni waliman dɔ bɛ Cherifla ya n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo yan fo Bangoni Kuluju la sigida caman bɛ Ala bolo Ala ko yira ne n'aw la a kana ɲinɛ ka duwawu k'aw yɛrɛ ye nin waati duwawu jaabilen don wa shukran lakum fi amanillah. رمضان السنة